Donc on va faire les que amogo jamala. Ni mago be jama bada ibi wulu tendala golo retige. Tendala golo. Ibi soro ka musa se papier jama save mais ita compter. Faut ka papier fa. Ni papier fala sisa ibi tla ka wulu seno buri don ta ka papier na ka soro ka wulu tendala golo nga ka musa intu. Ta ka sebene ka bli ka magasin dala. Karanga de bit les chegin le une semaine ça dit me ça fait 3 semaines quoi. Les chegin sigurement ça va be odima. Jono ci ba jabe soro jama gola. Foni jaman ni go rela ni jama labla sona ni ko nyaagi ba jama soro. Ada. Doko denko. Avec des inatika desoro. Ne dengo fayda di de me mbadi parce que adama de ni denti bulu ika foy may. Dente mo ko bulu ala ki so dina de den kay. Ni ba fe ka desoro. Mais o ka soro ika régler bina. Afoko ka nyama de ni ka dima nu nyama de ni ka dima nyama de ki seble koro. Ni ka régler tigala ni ka cheka ka ngar furula batoke ibi atakana bile koro ko soka nono bile koro iba kise den kilim po ta iba bla nono na ibise ka nono hakemi mi ka bansisa nawtela ka fonyo na bi hakato nawtela ka fonyo na do bi ka hamida ka ala ni nyama den kise ni ba fe ka kun iba nono mi nyoko mi ta nyimi de ni ya ken kalo kele kalo fla kalo saba kalo nanna wa sura ala yi gasege mais ni tiso ko ka foku ka doron kuma na ga yangu ku ka je de ni ka dima nu ye je de ni ka dima ibi je de ci bina kise fe ka man do sura ko ni yo sura ko ni ba ku ka fe ni ka dima ko fe ni to ko boron no dan fe to ko dire abe mo ko sota tono ya ku ka tono ni ka dima nu tono ni ka dima ibi tono fa ka da fala ka jam bale bo te ka wala ka so ko oni je de ki sen fara nyonga ka to ka susu ka mu ko to ka ke jikalana kami ala bi garse ga dina ada ni foliga ni jembe ni foliga lo foliga sa ni jembe farala ibi jembe gol jembe aw afaka ka ta jembe tugo fa ni dara jembe tugo fa sisa jembe fole fo ka jembe fara ibi jembe faralen goloreta ni tamani tigi bi ka tamam fo na tamam fo ni tamam kala karla ibo tamam kala yoro min kurleno de ibo kurre ni ka so ko tuni jembe fola ka jembe golo ka bilekuna karanga de jembe be ini ta ita foliro ni jama ko ni bi jama soro la ma question posée donc ka le chiche mara de ke a fait chiche ka bugu non ni bi baka mara ni wa fe ka baka nga bugu ka chaya ni mo ko yi ka baka mo dro ka na tawla ka kufe madi mami ma chaya an mi misigi ka baka fana ye chugo jahadama do zira ni estara zira la do ni kana asusu ka mugo katoka nyaga mi koko walma bula ka di ka baka mo ibaka mi ne kufa o bi kuja hadama do e amabande ni client je sakene bi sakene faga ka laja ya famia ni sakene faga ka laja ibo mugo fana nyaga min sira la doina iba e salini adama do wi ka baka mo dro nyabi ku fa kwa me fem mi ge sababu ye kaseka baka on chaya nyimi ni mo ti baka chaya de o bi baka on fa sadi wi ka baka on yi chukuri ja hadama do yi kwa femi mi ga sababu ki ka baka cha o de juguni soro ibi juguni jolo hake mba sanfe ni ba fe yani ga se ko baka hake mara ibi fali tozo de nyini kata da diga kono ka soka juguni daga ka soka dinga se ga do sanwo se ga baka mi wulu wa sanwo san i ga baka mi cha ka ta fe ay question posée formelle sur line hein. Donc quoi me revoir les là dans ce programme aïe ko maseri ay numéro ta plus 225 07 05 60 45 06 plus 225 07 05 60 45 06 ay numéro flanata plus 225 07 05 77 43 40. À question posée. Donc bemale ale ko ka du ko non ni bemale ba ko du ko no frona balle ko ni balle ta dro ka bla boko daga ko ka jika ka datugo ni tile wulo bla dafara ta fu ka du ko no danfe ma sago o danfe onu bibbe hal nando nana bena o dina meta dugumina walma beta dumi kono walma beta ayre ka famille nani mo ko to tike kali merci beaucoup ko Sahel voyager il m'a fini et mi se ka ci wéré de il est mon go ku ita
là il faut qu'on ait une question posée avec foi na la son ebiga jabi Aïe aïe aïe. Bon, c'est ça. Amna no gamna mo gotal damne pour que yan son de mat quoi. 23h c'est là. Ni 23h c'est là donc mais mo gotal damne. Ay question ça va dernière ka so ka tola ba. Faut bien atana ibi. bon c'est atani Ici, absolument. Ni wakati na mo min na mo ko benen na ne sigoro bele me Abidjan yo pour ma. Wa fa ko de pour le moment bi kon. Mais Abidjan ni. donc ga de hakli ga go kala Non ni de hakli ga go kala na fa mi sigi de hakli dia o de wololo li. Ni ma wololo li soro sisa ibita iri Okay. Amadon. Ibita yiri do be ni sanji tigra sa ibita soro jibe yiri nu ko no ibo yiri wo kono jire bo kana na ni wololo li soro ka faraka ka to ka di dema bien dungo do ka to ka don mi ka ta kala ngorla hakli ja ko ni o tani mo je o te kan mo je fi donc ga le chauffeur le comme marché bati non ni va ka marché soro do ibita afoka ka finga ni atako di trop de adama sebe fataw jatira kemnan bishe gini kono don ya sebe kemnan bishe gini kono do iwa ko shukule she bi wolo blan do yuso ka parfum carte lo to ka mu farra nyed ngodo ni mo ko be marché ani jama ko ne wo soro donc question de poser ko ati yoro jan yelike nye ko problème mala ka to ka dema sinji ni ka to bi ka to ki kwala o seloria aku mo ko bolo frifri ni wanya koro de ma sinji soro saka to bi ka to ki nya ko nai are ni fem yere ka tilna beere o de sunsun ni wakati na mo ko minu me Côte d'Ivoire ka dam ne ni temna boake ka kata nyangolo ko ni fregete ni korogon ani ka jinga ta tenger la wonu no yiri do be ni wakati na ade mo wakati sera o de sunsun ni tara se sunsun na saka sura de ko kole ni do me amamo iba ci dro ibina sunsun de kolo e kwa kise fitin doro ba kono nya fi ngo ka adama de nya furake tarafata ay na fem katila la kolongese ni fenga ko fe kolongese ni lemru kumni de ko fe fem katili na be o de sunsun fin de ni ya de kolo soro sita kokole ni ye adenci ta kolo misaman no sura kono misaman ba kono falagan dore be ga sunsun fin de kolo yera ka kolo yera fi mai men ni ye falagani jamana mani do mo mi nyana limer fanga ka do to ka falagani fare ka da nyana na sere ka shina nye dungo na tle wala ka nye limer yoro jay men no keli ka gelama faka ka sunsun fin de kolo shishi ka mugo ka to ka kale ka da nyakoro abi balo ka sa anyete fie ni ya nya fie le fona ya san